Gongo. Jalba. Karamɔgɔ. I n'a bɛ tuguni wa? N nana kɛ. I na bila kɔ banque mɔgɔ in na faamu. Olu y'i la faamu wa? Olu ye mɔgɔ hakilima ye o. Banque mɔgɔ ninnu olu ma maga i la. Jeliba ni banque. N bɛ faamu yɔrɔ sɔrɔ dɔ kɛla dɛ. Ni banque mɔgɔ kun maga i la. Kun t'a fɔ ne ma ko jeliba yɛrɛ. A dɔ la kun bɛna fɔ ne ma ko mademoiselle. Kɔrɔ baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Ade. I t'a lajɛ i yɛrɛ kɛ i bolo fili ka ɲɛ sinon. Siɲɛ fɔlɔ n gɛnɛ dugu bolo. Siɲɛ filanan wele banque na. Banque mɔgɔ in na faamu. Ne ko karamɔgɔ e t'a fɛ i la jeliba kɛ den sɔrɔ wa ou bien e t'a fɛ i la jeliba kɛ si o kɔrɔ de ye. I bɛ si so kɔnɔ ne yɛrɛ tɛ ka si so kɔnɔ fɔlɔ an bɛ soko in to ala de bolo. Mais i tɛ ma don i muso fana na o ye kojugu ye dɛ. Ka sun dɔ tile fɛ kala ka sun dɔ su fɛ a ma dabɔ o kama dɛ. I muso bɛ ka jankaro bila i kan. T'a sɔn n ka ma don a la o. Ni wari t'i bolo i bɛ ma don i muso la. Jeliba. Jeliden ka saya o ka fisa dugu kɔnɔ dɛ. Jeliden caya bɛ fisaya mɔgɔw ma dɛ. A tɛ nin yan. Mɔgɔ in la julu bɛɛ nga. Kɔrɔbɔrɔ bitigitigi bɛ muso kan. N tɛ Mayiga yan Mayiga dalen fili muso kɛrɛfɛ. Mayiga bitigitigi Mayiga kelen kelen nin. A kunkolo fili muso sen kan. Taa kan. Mayiga bɛ muso kan. Mayiga tɛ juru don e la Jeliba. Kolo filɛ i yɛrɛ ka kolo lajɛ dɔrɔn kolo lajɛ i yɛrɛ k'i tɛgɛ don a la i yɛrɛ bɛ dɔ dɔn kolo la o. I ka don a la dɔrɔn. Nin de don wa? E bɛ kɛ mun témoin de ye? E bɛ ne muso ka wari minɛ. Ne ye jeli de ye. Ko ne ye jeli de ye. Ne ye jeli sɔrɔ bi. Ko nin tɛ ne Ne ye jeli de ye koyi. Ne nana filɛ nin la o. Kɔmu? E de ne muso ka wari minɛ. E nana kolo de lajɛ nin fɛ yen ne tɛ foyi dɔn. Ne nana kolo lajɛ ne ye client de ye. Ne bɛ mun dɔn ka bɔ mun na? Ale yɛrɛ de ne ka wari bila. Ne ye client de ye ne bɛ mun dɔn? Ne nana kolo lajɛ ale fɛ yen. Ne ye dugu jeli de ye. Dugu jeli. Mɔgɔ b'o gosi wa? Haramu ne de ye Kuyate. Kuyate de ye nin ye daɲɔ de ye. An ye Kuyatew de ye. Ale yɛrɛ de ma de. Nin ye daɲɔ de. Ale yɛrɛ de jɔ kelen de ye ka wari minɛ. Ale de ma de. Ale ye jeli ale cɛ. Ɲinɛ ka fa donna dɛ. Ɲinɛ kun fɔlɔ de ɲinɛ. Ale ye jeli fɔlɔ. Cɛ e tɛ ka kuma dɛ. Ninnu y'an dɔgɔninw Kɔlɔsi ta. Ninnu y'an dɔgɔninw de ye. Jeli ni kɔlɔsi bɛ yala o. N'i ka jatigiw kɛra kɔlɔsi ye kɔlɔsi. Nin ye mun nasi ye? Jamu duman. Jamu duman cogo di? Ne nana jamu ko yɔrɔ la. A ye jamu fɔ. I jeli ɲininka jamu i bɛ jamu fɔ. Jamu duman. Ne ye Jara de ye. Kolobakari. Jara cɛman ni Kolobakari a musoman ni Koloba sunsun. Kɔrɔ tɛ kalan min na kɔrɔmuso den tɛ kalan min na o kɛra fɛlɛbolo gansan. Ne bɛ kulo hɔrɔn kamalen la minnu bɛ n'u tɛgɛ magalen don. Nka ni hɔrɔn kɛra k'i tɛgɛ tulo ma kɔrɔ bolo. Fila jumɛn de jeli? Jiti wo fiyɛti kolokɔrɔ kɔrɔ Jara kɔrɔ jita tɔmɔna ne jita ma gɛlɛn den ne tɛ kulo in na. Belebelew den kɔni baasi t'i la. Jara. Cɛ. I sigi. A barika. Dasa. Cɛkuni den cɛni. N'a bonyana a bɛ kɛ nɛrɛma ye. Mɔgɔ kumaba o nɛrɛma ka ca. N'i y'o bila i ka ko la n'a ma talan gosi a bɛ dugu gosi n'a ye arasa don a kunna n'a nali dɔ la i kunna n'i ma si la i bɛ bɔ kɛ karamɔgɔkɛ n bɛ min f'i ɲɛna nin de ye dugu karamɔgɔ de ye ne de ye jeliba de ye awɔ. Jeli la jeliya tɛ bɔ a la jeli de don ne de ye karamɔgɔ. An ka taa.